Ala, e ye sagajigi min san, n ko commerçant, e min bɛ saga feere la, n kan bɛ mɔ n'a bɛ fɔ bubujura, n'i ye 300 sɔrɔ saga min tɛna, walahi n'o b'i ka saga dumuni sɔngɔ bɔ, a feere. Kana fɔ e bɛ saga kelen minɛ ko f'e ka miliyɔn sɔrɔ o la. Ɔ, a lajɛ kɛ fantan bɛ a laya faga ya bilen, o bɛ se ka kɛ san o san. Walayi maliyɛnw, ee maliyɛnw, a ye segin aw kɔ. Mali belebeleba in, Mali hijita nafolo ka ca farafinna bɛɛ hijita nafolo ye. Silamɛya bɛ se ka kɛ don o don dɔ bɛ ka fara gɛlɛya kan. Ala ka dina, kira ka Mahamadu ka dina, o nana ni nɔgɔya ye. Don o don dɔ bɛ fara hejita wari kan, don o don dɔ bɛ fara laya wari kan, don o don dɔ bɛ fara sukaro wari kan sunkalo la, malo bɛ ten. Bon, a bɛ nin cogo la waati bɛɛ. N'a farala ka sunkalo la, a tɛ bɔ a kan bilen fiyewu. E bɛ sa k'o to o ka sa. Ɔ, ko nin ye silamɛ jamana ye. Saga jiginni gere bɔbali, an tun b'o san, an ka layaw saya 4000, 5000, 6000. O de kɛra sisan, i mana a ye dɔrɔn, 30,000, 20,000, 60,000. An bɛ taa min? Ɔ, iriba filɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ, e ye saga san 20,000 k'e bɛ t'o feere 60,000, i bɛɛ jahanɛmɛ kɔnɔ habada. I ye mɔgɔw janfa, u b'u kali. Walahi, ne yɛrɛ y'a san, ne y'a fɔ ne ka wari min b'a la, a ka ca 60,000, mɛ n b'a d'i ma, Ala minɛ k'a d'i ma, k'a sɔrɔ e de y'a san 20,000. I y'i kali min kɛ, i y'a fɔ, walahi, i bɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ. Aw min fɔ wa, i b'a kelen o kelen, a bɛɛ ye dɔ kalan gafe rɔ. Wa jurumu bɛ maa ye, maa min ye Ala dɔn kaba ka Ala kuta, aa, jurumu b'i ye dɛ. A fɔ saga kelen bɛna se kɛ fɛn ye, o bɛna se k'e kɛ fɛn ye. E ye saga san 10,000 k'a domini, o ka bɛn 2000 mɔ sa. E ko e k'o feere 25,000, o tuma e bɛna mun de kɛ diɲɛ na? Maliyɛnw, a y'a suma n'aw yɛrɛ ye, a y'a suma n'aw yɛrɛ ye. Feerekɛlaw, wa kulusinin min bɛ san sa, n'a bɛɛ bi san 200 ka kɔrɔ, o kɛra sisan 800. Ne ko commerçant, aw yɛrɛw tɛ se ka lajɛ n ko an bɛna taa na buguri kala nɔ kaburu kɔnɔ di. N kan t'a ɲumanw ma dɛ, a ɲumanw bɛ yen. Sunkalo don, sunkalo tɛ o, seli don, seli tɛ o, don gansan don, o bɛ feere kɛ cogo min k'a ka dɔrɔmɛ 2 ɲini ani Ala cɛ, walahi, o t'o yɛlɛma. An b'o cɛw dɔn, olu bɛ yen, o cɛ dumanw bɛ sugu la feere la, an b'olu dɔn. An kan tɛ olu ma dɛ. An kɛ maa, an kan bɛ maaw de ma, maa minnu bɛ yen n'u bɛ nagasili kɛ. I ye fɛn min san 200, e b'i ka, he Ala, e ye sagajigi min san, n ko commerçant.